Kiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma. O kuma la an b'a fɔ an lajɛbaga bɛɛ lajɛlen ye k'aw bɛɛ lajɛlen salamu alaikum. Mali kɔnɔ Mali kɔ kan ni wagati in na heure o heure bɛ min fɛ yen bɛɛ ka foli k'i ta ye. Aw bisimilayi an ka jɛmukan mandi kan n'a bɛ wele an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na o bɛ min di o kuma la invité surprise baden b'an bolo an kɛlen bɛ ka wolo bila an ka mɔgɔ belebelebaw ma jamana in kɔnɔ olu ka bɔ ka n'an dɛmɛ jɛmukan in na sisan an bɛ wele bila an ka invité surprise kelen ma n'an b'o wele ko fonctionnaire. Ok, ne ba fonctionnaire a tɛgɛrɛ fɔ k'a kunbɛn. Kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma. Voilà, ko bɛ yen ni an ka invité surprise b'a dɔ ye olu ye muso fonctionnaire ye wa u kalannen don u bɛ baara kɛ fonction publique la sisan an bɛ place d'a ma a ka taa sigi o tuma la ko bɛ yen dɛ. Kikiriki isalaloma. Isalaloma, kikiriki isalaloma. Hali bi ne b'o de fɔ aw ɲɛna an filɛbagaw a ye émission in lamɛn bari nin émission belebeleba de an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na a bɛ ko caman di dɛ sisan n bɛ wele bila an ka mɔgɔ filanan ma n'o y'an lakanabagaw ye jamana tɛ jɔ n'an lakanabagaw tɛ dɛ a ye tɛgɛrɛ fɔ polisiw kun. Isalaloma, kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma. Fɛrɛ b'olu bolo dɛ olu tɛ sɔn dɔn ma mɛ u ka dɔnw kɛcogoninw de b'a la u b'a kɛ tan kikiriki kikiriki. Ok, mon argent je suis en garde-vous ko bɛ cogo di kodi baasi tɛ yen an ye wele bila i ma i nana an jaabi a diyara n ye hali bi ala k'an ɲɛmɛ o la o kuma la sigiyɔrɔ bɛ yen a ye tɛgɛrɛ fɔ an ka lakanabagaw kunbɛn. Kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma. N'o de fɔ ye ko hali bi an k'an tɛnku ɲɔgɔn na an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na an ka invité surprise sabanan bɛ yen an ma ɲinɛ mɔgɔ kɔ dɛ an ye an bolo don balan kɔnɔ ka taa an bolo manabɔ k'a manabɔ ka taa cɛtiribɔla dɔ ta ten caw bari an ma ɲinɛ artisiw kɔ ko dugu tɛ jɔ ni artisiw t'a la dugu tɛ jɔ ni comédien t'a la o tuma la a ye tɛgɛrɛ fɔ a k'an ka comédien ba in kunbɛn. Isalaloma, kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma, isalaloma, kikiriki isalaloma. O tuma la nin y'an nisɔndiyabagaw ye nin y'an dɛmɛbagabaw ye o tuma la a ye tɛgɛrɛ fɔ comédienw kun sɔɔni an bɛna ɲininkali tɛnku bɛɛ la o tuma la artiste place bɛ kikiriki isalaloma. N'o de fɔ aw ɲɛna an ma ɲinɛ mɔgɔ si kɔ émission in dayɛlɛlen don bɛɛ de ye à chaque fois n'an y'an miiri an b'an bolo don balan kɔnɔ ka taa an bolo manabɔ invité surprise belebeleba dɔ b'an bolo belebeleba don denmisɛnnin don mɔgɔ sɛbɛ don a nisɔn ka di a ŋaniya ka ɲi wa a kelen bɛ ka koba de kɛ Mali kɔnɔ bi a kelen bɛ ka bɛɛ wuli k'i jɔ i sen kan cɛkɔrɔba fara denmisɛnnin kan an ka invité surprise belebeleba surtout musow ayi olu yɛrɛ t'a dɔn u bɛ mun kɛ tuguni yɛrɛ aw b'a dɔn k'a tɔgɔ fɔ aw ye wa k'a tɔgɔ fɔ aw ye ala o tuma la an bɛ wele bila dugu wuli. Ala ka ɲi mamu ma fɛn kɛ mɔgɔ la jɔnni bɛ ni dakalen don mamu ma fɛn kɛ mɔgɔ la a banna n'o de fɔ aw ɲɛna ni nin émission in kɔni taara ka mɔgɔ mɔgɔ to dɔrɔn san hɛrɛ dɔ taara k'i to an ye wele bila Mariamu ba ma n'u b'a wele ko Abusiga o tuma la Mariamu ba sigiyɔrɔ bɛ yen o tuma la an bɛna émission daminɛ sisan ko an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na o tuma la an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na kow b'a kɔnɔ dɛ wa kow bɛ yen ayiwa an ka ɲɔgɔn lamɛn hali bi ne y'o de fɔ aw ɲɛna an ka émission man di
ni aw balimakɛ a n'aw denkɛ n'a bɛ wele ko Isa Laloma awɔ Isa o y'a tɔgɔ ye Laloma o y'a jamu ye émission in kɔrɔ caman b'a la émission in nakun ye bɛɛ lajɛlen ko ye émission in vraiment a ka d'an ye hali bi bɛɛ k'i tulo dayɛlɛ k'a lamɛn an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na o ye kuma belebeleba ye dɛ n'i ko k'an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na ko camanba a b'a kɔnɔ an kelen bɛ ka wele bila an badenw ma bɛɛ b'u dɔn jamana in kɔnɔ o bɛ jamana baara de la u bɛ ka baara kɛ jamana de fɛnɛ ye an ka bi darajɛ ye min ye a bɛ sunkalo de kan an ka sunkaloba min natɔ filɛ nin ye an ka sunkaloba min natɔ filɛ n'a bɛ fɔ a ma ko hinɛ sunkalo ɲɔgɔn dɛmɛ sunkalo an ka bi thème b'o de kan an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na sunkalo yɛrɛ dun tɛ se ka sigi ka wuli n'an m'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na mɔgɔ minnu b'an bolo kɔrɔ yan bi n'an ye wele bila u ma n'u nana an ka wele jaabi an ba b'o la n'o y'an balimamuso ye ale nana an ka wele jaabi an balimakɛ b'o la n'ale ye comédien ye n'a bɛ fɔ olu ma ko ɲɔgɔlɔnbɔlaw ale fana nana an ka wele jaabi o tɛmɛlen kɔ an ka teletigilakaw bɛ yen nɔ n'olu y'an lakanabagaw ye ale fana nana an ka wele jaabi dankelen yɛrɛ sigilen bɛ yan ayi mɔgɔ t'ale ko fɔ mɔgɔ ye o bɛɛ b'ale ko dɔn jamana in kɔnɔ parce que ale de wulila sisan ka dugu wuli bɛɛ ɲɛna yan nɔ Mariam ayi kana ko fɔ mɔgɔ ye sa e yɛrɛ t'a ka ma min wa taa kunsigi la foli ok jamu tɛ dɔwɛrɛ ye an bɛ kuma la sunkalo de kan sunkalo ye fɛnba ye jamana in kɔnɔ a kan ka an ka ɲɔgɔn dɛmɛ an ka hakili to ɲɔgɔn na ne yɛrɛ ka émission yɛrɛ fɛnɛ do sigilen b'o de kan ne ba an ka ɲininkali janba tɛ komi an bɛ sunkalo la an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na o ka kan an bɛɛ lajɛlen ni ɲɔgɔn cɛ ne bɛ ɲininka e ye fonctionnaire ye i bɛ baara kɛ bureau kɔnɔ sunkalo min bɛna daminɛ nin est ce que musaka dira aw ma aw ka sunkalo ɲɛsigi wa Isa Laloma i ye ɲininkali question in na a diyara n ye kojugu e yɛrɛ y'a fɔ ko a dabɔra ko sunkalo nin kama sunkalo yɛrɛ kalo barikamaba de don yafa kalo don hinɛ kalo don jigitugu kalo don an ka hinɛ ɲɔgɔn na o kalo don yala o tɛ kalo o ye kalo barikama de o tɛ kalo den ye dɛ barikamaba ye dɛ n bɛna i ka question na sisan min ye dɛmɛ ko ye Isa Laloma an kɔni an b'an ka ɲɛmaaw fo dan tɛ foli min na ne bɛ baara in na bi a bɛ san 15 bɔ nka ala ka sunkalo o sunkalo ɲɛkɔrɔla mana se an ka ɲɛmaaw bɛ sukaro bɔrɔ nɔnɔmugu carton ani tulu bidɔn o bɛ d'anw kelen kelenna bɛɛ lajɛlen ma k'an ko k'an ka sunkalo musaka ye tiɲɛ na an tɛ se k'an ka faamaw tɔgɔ juguya o la dɛ wala u b'o bonya kɔni k'an yɛrɛ ok Matu o question min filɛ nin y'o jaabi o diyara n ye e ko k'u bɛ sukaro dɔw ma u bɛ nɔnɔmugu dɔw ma u bɛ tulu dɔw ma e bɛ taa ni tulu ni nɔnɔmugu in bɛɛ lajɛlen ka so mais a kɛra cogo o cogo i b'a sɔrɔ e yɛrɛ bɛ du min kɔnɔ ni duba don fantan dɔ bɛ yen i bɛ sigida min na ni sigida min don i b'a sɔrɔ fantan dɔ bɛ yen bari ala ye mɔgɔw dan ka dɔ jɛɲɛ ni dɔ ye est ce que o nɔnɔmugu n'o sukaro e bɛ dɔɔnin b'o la k'o di fantan dɔ ma k'a k'o k'a ka sunakari ye wa Isa Laloma n'i ye ɲininka o la o fana diyara n ye kojugu ka tɛmɛ bɛɛ kan maaw b'o de fɔ n'i wolola ka fɛn min to i ka so n'i ma se k'o kɛ o tuma e tɛ jate duden tɔw fɛ hinɛ ɲɔgɔn na ne wolola k'o sɔrɔ an ka so depuis i tɛ ko dɔn f'i bɛna ko dɔn i bɛ ko dɔn tuma min o y'a sɔrɔ an fa bɛ balo la a ko n ma a ko Aramatu a bɛ ne wele ten a ko n bɛ kelen f'i ye ko ala filɛ nin ala ɲɛ bɛ bɛɛ la awɔ ala n'a ye fɛn min d'i ma don min n'a ye 1000 d'i ma ko kɔrɔ de ye 500 di mɔgɔ wɛrɛ ma i ka 500 ta o la 1000 min d'i ma ala b'o fali ye wari wɛrɛ min ka ca n'o ye Matu an fa tiɲɛ na ale tun bɛ ɲuman kɛ ne ka nɔnɔmugu ni ne ka sukaro in mana na ne bɛ mɔgɔ de bila a b'a siri wallahi billahi Isa Laloma waso tɛ yɛrɛ yira tɛ ne yɛrɛ bɛ min sɔrɔ sukaro in na a cayalen ba o ye kilo 10 ye
o mala ite gara fo matuku o mala ta ko matuku ko flana ka gi jida ki ko flana re bara ale fonctionnaire OK yen jabi o diaranye Buba Touré n'a be fo mo ko DG nga chauffeur ke o sungolo sera aw yɛrɛ dun aw tɛŋuni do famaw de la a kɛra cogo cogo aw bololangolo tɛ bɔ a ko la hakili la kɔni aw ka fɛnw bɛɛ bilala an kɔ ye mais est ce que fantan dɔ bɛ ka sigida la ou fantan dɔ bɛ yen nɔ e mana fɛn sɔrɔ i bɛ hin'u la wa o ɲininkali de bɛ n bolo k'a d'i ma i ye ɲininkali question na a diyara n ye kojugu tiɲɛ yɛrɛ la mun bɛ di an fana ma an n'a ma se k'a di bɛɛ ma an sigiɲɔgɔn minnu b'an kɛrɛfɛ an bɛ ɲɛ fana ma dɔɔnin segu ni k'u fana o diyara n ye o bana e tɛgɛrɛ fɔ an ka tenitigilakaw ko aw k'u fo k'u barika da nka polisikɛ n bɛ min f'i ye polisi dɔw ma nɔgɔn dɛ polisi dɔw ma nɔgɔn parce que baara kɛra cogo cogo mɔgɔ jugu b'a la mɔgɔ ɲuman b'a la hali n'olu y'i minɛ circulation na walahi ni GMC tɛ o t'i bila et pourtant diɲɛnatigɛ yɛrɛ dun bɛ yen nɔ n'an m'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na a ma ɲi dɛ hali chauffeur dɔw bɛ yen nɔ o bɛ sɔrɔ hali u dayirimɛ u t'a sɔrɔ f'u ka bɔ ka fitini kɛ pour que k'u dayirimɛ sɔrɔ nka o ma fɔ fana ko mɔgɔw kan'u ban k'u ka mobili bila règle la dɛ o tuma la an k'o kangari da mɔgɔ fana ye ok ne ye nin question posé répond a diyara n ye ok an bɛ an ka artistes lamɛn n'olu y'an ka comédiens ye bari jamana tɛ jɔ ni comédiens tɛ dɛ ne kɔni hakili la kɔni comédien yɛrɛ kɔni o ye waritigi de parce que diɲɛ fɛn bɛɛ bɛ comédiens kun ɲɔgɔlɔnbɔlaw filɛ ni diɲɛ fɛn bɛɛ b'olu kun olu yɛrɛ filɛ kɔni olu yɛrɛ ni ala ka di u ni diɲɛ mɔgɔ bɛɛ ka di o ni faamaw ka di ok i k'i tɔgɔ ko keberekɛ kebereke wa keberekɛ kebere keberekɛ kebere keberekɛ kebere ne hakili la ɲinan sunkalo la comédiens filɛ nin aw ka situation a bɛɛ bilala point na aw ka sunkalo musakaw bɛɛ dira aw ma n'a sɔrɔ a bɛɛ dira aw ma ani n'aw bɛ fɛ ka hinɛ mun kɛ tuguni fantanw na n bɛ fɛ i ka i da don o la i ko walawala ye dɔɔni Issa Naloma bi kɔni bɛ bolo bɔ bɔrɔ kɔnɔ ayi m'a bɔ bɔrɔ kɔnɔ munna non c'est à dire que e yɛrɛ sunkalo kuma fɔ ne jatigɛ de bubu mais comment artistes yɛrɛ sɛgɛnnen bɛ jamana in kɔnɔ ni fɛn bɛɛ ye alors que aucun pays ne peut se développer sans la culture l'art théâtral en un mot d'accord i bɛ point k'a kunna ni ko artiste ye en général mais théâtre bɔlaw yɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la sabula ni artiste dɔnkilidalaw wulila sisan c'est pas que ka abusikama mun tan nka artiste dɔnkilidalaw surtout jeliw n'olu mana wuli hali ni buteli birila an bɛɛ da la u bɛ se ka fo ni téléphone tɛ yen sinon ni téléphone mana u bɛ se ka jatigi dɔw fata da dɔrɔn o bɛ miliyɔn jigin u ka compte la mais an bɛ fata da cogo di kebereke i ka kuma latigɛ tɛ ne y'a faamu olu jatigi ninnu tɔw bolo aw tɛ se aw bɛ mɔgɔw bɛ ka jatigi ɲini art et théâtre kɔnɔna la f'i ka kɛ kɔgɔ ye ni du kɛra kɔgɔ ye i tɛ kɛ théâtre bɔla ye n'i kɛra théâtre bɔla ye fana i ka théâtre bɔ tɛ taa yɔrɔ jan a tɛ se k'i balo i bɛ a tɛ bɔ tɛnɛ la ka tarata sɔrɔ an b'a kɛ cogo di ayi kɛcogo t'a la u ye layiru minnu t'an ye fana ko 90 000 halisa an b'a dan an b'a sɔrɔ an tɛ ne y'a mɛn ko quartier bɛɛ bɛ k'i ta sɔrɔ quartier bɛɛ wa quartier bɛɛ y'i ta sɔrɔ mais artiste de tɛgɛ ma d'u ta kan ne k'o de f'i ye n ko fantanya accent chapeau i b'o da accent chapeau accent circonflexe a bɛ artiste de kunna théâtre bɔlaw ayiwa ne y'o de fɔ aw ɲɛna émission in kɔni sigi kuba ye k'an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na ye vraiment an k'an kɔfilɛ jamana comédiens na an k'an kɔfilɛ jamana ɲɔgɔlɔnbɔlaw la non n'u m'u kɔfilɛ na a ma ɲi dɛ ni ɲɛmɔgɔ m'u kɔfilɛ na ni ala cɛ non c'est à dire que ala e ka sabali kebereke bɔlen filɛ nin ka kuma min fɔ nin ye n'i y'a mɛn ɲɔgɔlɔn théâtre comédiens jɔbaba de bɛ jamana kɔnɔ fɛn na anw filɛ nin comédiens filɛ nin olu de bɛ sensibilisation kɛ ka mɔgɔw bilasira i kuma diyara n na an b'a fɔ n ko wajulikɛlaw bɛ mɔgɔ bilasira comédiens fana b'o ɲɔgɔn kɛ wajulukɛlaw bilasira n'i kɔni ma ne ye circulation sisan karisa filɛ ne ko a ka théâtre diyara a ka film diyara o y'o bannen o ye maliyɛn ka film a banna a ka théâtre diyara a ka film diyara a ka théâtre ka film diyara a banna ou bien a ka vidéo kunkurunin yɛrɛ diyara i sera dɔ kɛ n kun n'i ko k'a télécharger a yɛrɛ an tɛ se ka aw dun tɛ se so welela jatigi t'aw la mais n'anw ye bobow de ye ala an bɛ scène sanfɛla in de dɔn parce que n'an ye scène sanfɛlaw k'an ye mɔgɔ malo ka dɔgɔ mais n'i bɛna an ye carré kɔnɔna la mɔgɔ ma sumalen tɛ n'an ye an b'an fara ɲɔgɔn kan de hali an tɛ ka ni saga bɛɛ carré kɔnɔna la o tuma la an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na i y'a ye wa ayi gɛlɛya ɲɛnama dogo bɔgɔsi la yan nɔ Issa koyi n'o tɛ aw siɲɛ fɔlɔ la a ye fɛn ka jus de d'an ma aw bɔr'o la ka boisson gazima na a tila ka b'o la ka karafu sigi an ka min na ne tɛ min kelen na ayi a y'o min sa ji dɔɔni dɔɔni bɛ yan nɔ ayi non tɛ min kelen na ayi sa a bɛ se ka kɛ an bɛ sponsor sɔrɔ ayiwa an bɛ sponsor sɔrɔ min bɛna an dɛmɛ a ko la ayiwa baasi tɛ
kebere namu o famiyara me dan folo ni nga kuma kenta ça va yera ka kuma do ante bana kuma la sisan an bɛ kuma di Abu Siga madame ma n'a bɛ fɔ ma ko Mariam Ba Mariam Ba aw ka ɲininkaliw ka nɔgɔn bari Ala y'aw ladiya jatigiw b'aw la bari aw bɛ so wele aw bɛ dɔnkiliw da aw bɛ anw yɛrɛ b'aw ka fɛnw caman aw bɛ miliyɔn 3 ni miliyɔn 4 sɔrɔ sunkalo do sera ne b'a dɔn ɲinɛ e ka ɲina sunkalo musaka i ye dɔ sɔrɔ a la wa isalaloma i y'a fɔ cogo min na ne bɛ Faransikaw fo ne bɛ Dubayikaw fo ne bɛ États-Unis ne bɛ bɛɛ lajɛlen fo Isa tiɲɛ yɛrɛ la ne ka sunkalo musaka ne ye camanba sɔrɔ a la camanba yɛrɛ i bɛ se ka dɔ d'a fɔ an ye i n'a fɔ joli ɲɔgɔn hali tout récemment n ye biriki 2 sɔrɔ wa o biriki 2 in na Isa i y'a fɔ cogo min na an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na o de ka ɲi hali a tɛ 3 jours bɔ n taara musokɔrɔba dɔ fɛ yen parce que n y'a ye réseaux sociaux kan a denmisɛnnin bɛ to k'a maltraiter tiɲɛ yɛrɛ la n taara musokɔrɔba n y'a yɔrɔ ɲini k'a ye o biriki 2 in na n ye biriki 1 ta ka d'ale i tɛgɛrɛ fɔ Mariam Ba kun awɔ Mariam Ba i ka nin hakilina diyara n ye an bɛ hali bi an bɛ a fɔ aw ɲɛna aw minnu ye dɔnkilidalaw ye bari Mali fɛnɛ dɔnkilidalaw bɛ fɛn sɔrɔ ka tɛmɛ théâtre bɔlaw kan awɔ o ye kow n'a kɛcogo ye mais u k'u hakili to théâtre bɔlaw la mais aw minnu ye dɔnkilidalaw ye ko dɔ ye kɔrɔbalenw sɔrɔ an t'a ɲini a k'aw denmisɛnninw sɔrɔ i bɛ ka nin initiative ta ne k'i taara ɲinɛ musokɔrɔba la mais a ka di ne ye don n'a nataw la aw bɛ wari minnu sɔrɔ aw ka essayer ka usine dɔw jɔ jamana in kɔnɔ bari ni a ye usine jɔ ka fondation créer a bɛ dɔ bɔ jamana ka sɛgɛn na gouvernement kelen tɛ se k'a bɛɛ kɛ parce que Ala y'aw da labila aw bɛ n'a ye so wele mɔgɔw aw ka di mɔgɔw bɛ wariw d'aw ma aw b'a hakili to o yɔrɔnin na ka usine jɔ n'a ye usine jɔ aw bɛ chômage kɛlɛ voilà n'o kɛra jeunes caman bɛ don baara la ok wallahi n cɛ yɛrɛ o projet fɔ koyi Abu Si y'o kuma bɛɛ fɔ n ɲɛna mais a bɛ na kow tɛ girin ka kɛ o dɔɔni dɔɔni de ko ye n'Ala sɔnna ma i y'a fɔ cogo min na n bɛna hakili to a la hali bi Ala k'a ɲa ka d'an ma an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na ne ye mɔgɔ 4 wele n ka plateau kan bi vraiment degun bɛ mɔgɔ kelen kan n'o ye comédiens ye o an b'a ɲini gouvernement fɛ k'a ɲini jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u k'u hakili to comédiens na u k'u hakili to ɲɔgɔlɔnbɔlaw la émission i ka kuma latigɛ tɛ sunkalo sera a tɔ tora an k'an sen kɔrɔta dɔrɔn k'an cun sunkalo kɔnɔ u sina k'an ka activité tile fila activité n'an tun bɛ fɛ k'an ka sunkalo musakaw bɔ mun kɔnɔna la u y'o fana minɛ k'o freiner ten kaki k'o jɔ an b'a kɛ cogo di a ye sabali cɛ n'u m'a lajɛ de ko c'est à dire que u ma se de an tɔn na quoi a bɛ ɲa sa comédiens et puis événement ni festival bɛɛ accentué ka ban ka sin ka na souverain 20h tuma ka sin ka fɔ ko à partir de jour ko activité jɔ bi kɔni ne bɛ taa n ka activité la non a ye ka sabali i bolo da ye dusu kan n'i y'a ye jamana ɲɛmɔgɔw bɔra ka kuma o la bana de bɛ an ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'o ma mura farigan tɛ wa covid mura farigan a ma nɔgɔn bari n'ale y'i minɛ dɔrɔn ale b'i faga de o ɲuman ye min ye an ka mesures barrières ta a k'aw protéger a ka gel ɲini k'aw tɛgɛ ko a la ni jamana ɲɛmɔgɔ ye min fɔ an ka baara kɛ n'o ye o de ka ɲi bari ɲɛmɔgɔ bonya fɛnɛ o ka ɲi a bɛ mɔgɔ si caya a bɛ barika don mɔgɔ la ɲɛmɔgɔ bonya ka ɲi sa mais ɲɛmɔgɔ fana ka jɔnmaya ka ɲi a duguma mɔgɔ la o fana ma fɔ dɛ a bɛ ɲa an ka dusuman dɔ ɲɔgɔn kɔrɔ ok émission bɛna s'a kuncɛyɔrɔ ma hali bi n'o de fɔ bɛɛ ɲɛna Mali kɔnɔ Mali kɔ kan anw ka émission in dayɛlɛnnen don bɛɛ de an k'an kɔfilɛ ɲɔgɔn na ni mɔgɔ min ye jagokɛla fitinin ye n'i ye jagokɛla kumaba ye pour que k'i lakodɔn n'i sera ni émission in kɔnɔ yan ka ban dɔrɔn i bɛ lakodɔn wa i bɛ lancer a y'a ye mɔgɔ belebelebaw de b'an bolo yan ninnu bɛɛ kelen kelen bɛ se k'a to aw bɛ lancer wa aw bɛ ko ladɔn an ka sponsor yɛrɛ fɔlɔ mɔgɔ min yɛrɛ donna an jigi kɔrɔ k'an dɛmɛ yɛrɛ n'a bɛ f'o ma espace Awa Jɛman vraiment an ka foli belebeleba b'u ye olu de y'an dɛmɛ hali ka wɔrɔ d'an ma k'an k'an ka émission k'a kɔnɔ émission dayɛlɛlen don bɛɛ lajɛlen ye o tuma la n bɛ foli di n ka invité ma aw ni ce aw ni baraji a y'aw sen bɔ aw kɔnɔ ka na lamɛn fɛn min b'aw natɔ sɔrɔ o kana aw taatɔ sɔrɔ an tɛ se k'a bila tan fo dugu min k'a ka morceau in da a ka morceau a ka kalan de ka di ne ye a ka kalan diɲɛ laban tile jugu in kalan dɛ